sunna ko de yake kubaye nu ya wele ko laylatul qadr dondo kerala ka ala kirani aka sebaw siglento sayyidina jibril nana ama aye cerdo ma tu foy o cey ak me bani israila abe wele ko samuna de cey toy ko cey ay kalo bakelen de ke abe ka kafiru kele ni bamburu ya ka bamburu tinyu munde nyugo meda kala kolo ak modi ke ka kafiru kele ko ay kafiri min faga nay ni allah taala irete mo sita dando abe susi a jolemba sena ala kama abe tle mumeke abe sun ala kama Sayyidina Jibril ye nimfo ala kira wati mina ay sallallahu alaihi wasallam ay seyba min soro ala kira kerefe sallallahu alaihi wasallam ube kasira uko ala kira ma yalaw ebe ninche nga sarada donwa akonte ninche nga sarada don ko samba kalo bakele ko be ben hakej mama sambi seyi ani sansaba ani kalunani ayo de ke kafiru kele Allah taala ko ala kirama aw kana fujunu aw kana ni songoya ne yesu kelendi ala kirani ka mantoma o sui o kafsa katme samba bi wulu blaka mafo samba kele de ako samba bi wulu ka kafsa katme oka ni cey nuye kalwa kelendi ke asorla ci wuj men fe alaka wali wude kundo nisu damnena abe doni sunogo ka su toke alay abe kafri jama minuna o madiya wuluye abe kam mawule kata aladema o be yoro te dia kafri wuye muya ala kira mangoya maka ngabe kam go wele de kata alama ako la ilaha illallah ay santan kilinki abu de kan ko fo makan gono ko ni ceyna nani kuma minya amma se kanim famde andu nyetumbe ni ceyna ka to aka dimsena be ko ma ko muhammadul amin ko rejme mo min ni idafalendo iteb mana ko sira yo to da kan ko muhammadul amin halli ke fe min kera na le yi dado ala ka fo akerata ko kuma bana ko la min kota me min kele min ya mangoya na ko la ilaha illa allah ala kelende wa soro kafiru bolo ala min be ulu bolo uyire ka fo jogola el kaba kono akacha ke mesabaye ko ulu batoli ma se ka fe min ya awma ko kuiba an wele kata ala kelende ma yala o ala kelembe se ka munya awnye odi amangoya ala ko ka bo akata madina ay yenkaw son daile ka ale kanudo ulula na tara uba kumbe choga min kadi aye ale allah taala ire ba deme akoni ni sui ni mogo minye arakan flasro ka seli ni tlala arakan flying kono ibe fatiha kala ni bana fatiha la ibe suratul class qul huwa allah ahad ibo sinyulum blakala ni yo sinyulum blakala ni ya salamu bla iba fo astaghfirullah wa atubu ilayhi sinyabi ulum bla akoni mogo yen ninge bisuina itewli kabu sigiro la abada fo ala ka yafima ka yafa masawiye ibangi baw ama fo ifani bakelende ku ibangi baw ibora mogo minuna sarti ni ulu ye mumne nu usara mumni yala akoni mogo minye ninke allah taala be malika wele ukata arjene kono kata jiri uturi iye jiri kele o kele ni mogo ile la ika yelen kam fenka ibe san kemede ke asuma kono itise ka ba jiri kelente de jiri kelente ako abe malika obla ukata sanga so udla iye sanga so kele na beo ibe ta soro
so sigi le me ɲɔgɔn ka fo bakele a ko tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ malikaw ci u ka taa ko ɲɛw fara dulɔ ko ɲɛ ji ko ɲɛ nɔnɔ kɛnɛ ko ɲɛ e sigilen bɛ i ka étage kɔrɔ ninnu bɛ ka tɛmɛ e kɔrɔ min man n'i diya i b'i ka kopu ta i b'i min o la a ko ala ye nin su in di ala kira mantow de ma a ma di mɔgɔ si ma ka kɔ ala kira ɲɛ a dira ala kira n'a ka mantow de ma ka sabu kɛ ala ko ale ala kira bonya si tɛ yen n'ale tɛna k'a ye a bɛ bonya k'i ye i n'i mantow ye bonya min n'u ka alabato tɛ se k'a k'u ye nin yɔrɔ in filɛ san 70,000 arakan 2 dɔrɔn n'a sɔrɔla e ye ɲumankɛla ye mun na e tɛ don arijana kɔnɔ nin cɛ in a ka weleli ka taa Allahu Taala ma n'o ye banisirala kafiriw tɔɔrɔ jaa muso fana tun ye kafiri de ye mais ala ka mɔgɔ ɲuman caman jarabilen don ni n'a muso fanfɛla ye kafiriw donna muso in na ka wari caman ni sanu caman d'a ma i cɛ in vraiment an b'a fɛ i k'a liminɛ ka bɔ yen a ko ne tɛ se nin cɛ in na ne cɛ in a b'a fɔ n ye ko ale ye ala ka waliyu de ye et puis fana ala ka waliyu don komi an bɛna juru d'i ma n'a sunɔgɔra i k'a siri n'a sirila i bɛ wuli ka taa fɔ an ye an bɛna an b'a faga cogo min ka di an ye a ko baasi tɛ mais ne ma da o la o u ye juru d'a ma ka wari caman d'a ma wari ye nin caman tiɲɛ wari in man ɲi ala k'a ɲuman di an ni silamɛw ma amina ya rabbi ala ko yɔrɔ dɔ la ko innama amwalukum wa awladukum fitnatun aw ka nafolow n'aw denw fitinaba de don aw ye ala kana jarabi ni denw ni nafolow ye amina ya rabbi amina ya rabbi o kelen min kɛra muso ye wari minɛ u ye juru min d'a ma a y'o juru minɛ k'a dogo cɛ dalen waati min n'a bɛ sunɔgɔ yan'a ka nafila seli kumaw ka se a sunɔgɔlen a y'a sen 2 siri k'a bolo 2 siri waati min n'a ka nafila seli kuma sera a y'i sama ka bɔ ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ a sirilen don a ko jɔn ye ne siri muso in ko a ma ko ne de y'i siri n b'a fɛ k'i jarabi de i n'a fɔ i b'a fɔ n ye cogo min ko e ye ala ka waliyu ye a y'i sama i yɛrɛ sama juruw tigɛra a ko kafiriw ma ko a ma ɲɛ n y'a siri mais juruw ma se k'a minɛ ko an bɛna ni nɛgɛ juruw ye jɔlɔkɔ o su filanan u nana ka na jɔlɔkɔw d'a ma cɛ sunɔgɔlen a ye a sen 2 n'a bolo 2 siri ni jɔlɔkɔw ye selikuma selen Allahu Taala y'a ɲamaro a ka wuli a bɔra a yɛrɛ kalama a taara sɔrɔ a sen 2 n'a bolo 2 sirilen don ni jɔlɔkɔw ye a y'i sama ka bɔ ɲɔgɔn na tan olu ye ɲɔgɔn bila a ko jɔn ye ne siri muso ko ne de y'i siri n b'a fɛ k'i jarabi i bɛ ka kuma min fɔ n ye su ni tile ko ye ala ka waliyu de ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ n bɛ i jarabila de a ko muso ma ne ye ala ka waliyu de foyi tɛ se ka ne minɛ diɲɛ dugukolo in kan fo n yɛrɛ kunsigi o y'a sɔrɔ kunsigi min b'a kun na n'a wulila k'i jɔ a kunsigi bɛ fɔ dugu ma a sunɔgɔlen muso ye ciseau ta ka i bolo fa sikisɛ damadɔw la a ye ciseau kɛ ka o tigɛ a taara sɔrɔ sikisɛ in ye sikisɛ 8 a ye 4 kɛ ka senw siri ka 4 kɛ ka bolow siri cɛwlu kuma sɛre a y'i sama ka bɔ ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ a senw n'a a bolow sirilen don a ko jɔn ye ne siri a ko muso ma a ko ne de y'i siri n b'a fɛ k'i jarabi de i n'a fɔ i b'a fɔ cogo min ni tiɲɛ don tan foyi ma se ka kɛ a sirilen tora muso wulila o y'a sɔrɔ kafiri ninnu nafigiw u ka espion jɔlen bɛ kɔfɛ a y'i yɛrɛ kɛ ɲɛgɛntala de k'i kun bɔ ɲɛgɛn kɔfɛ
ko laɲini sɔrɔla a yɛrɛ ko min bɛ se k'ale sabati sunɔgɔ la n y'o kɛ n y'a sɔrɔ a filɛ yen nɔ a ma se k'a yɛrɛ foni kafiriw nana ka Samuna ta ka taa n'a ye u ka mɔgɔ faga gende la mɔgɔ faga so kɔnɔ u taara n'a ye u y'a kɛ cogo jumɛn u y'a da u ka mɔgɔ faga tabali kan u y'a tigɛ par pièce u ye yɔrɔ fɔlɔ min tigɛ ka bɔ a la o y'a tulo filaw ye ka n'a ɲɛ filaw sɔgɔnti ka bɔ a la k'a nun tigɛ k'a dawolo fila tigɛ k'a bolow tigɛ pièce par pièce ka nun tigɛ ka na nun tigɛ ka na nun tigɛ ka na nun tigɛ nin bɛra a bɛ Ala ka ɲamaru kɔ a nana tɔɔrɔ Allahu Taala ye wahayi ci a ma a ko yala i bɛ mun fɛ n k'a kɛ i ye ne tɛ n ka waliyu labila a juguw ye o e bɛ mun fɛ b'a k'i ye a ko n b'a fɛ i ka sɛmɛ di ma sɛmɛ min ka girin ka tɛmɛ n ka sɛmɛ kɔrɔlen kan n ka n yɛrɛ yiri so in ka bɛn u bɛɛ lajɛlen kan k'u bɛɛ faga a ko n y'o k'i ye Allahu Taala ye dakabana sɛmɛ d'a ma a y'i yigi yɔrɔ min Allahu Taala y'a a sufɛw bɛ segin a ma minnu tigɛra ka bɔ a la Allahu Taala y'u bɛɛ segin u nɔ na n'a y'i yigi so binna u kan muso yɛrɛ b'u cɛra muso fagara kafiriw fagara a wulila ko alhamdulillahi rabbil alamin nin de kɔfɛ a ye kalo 1000 kɛ ko a ta in a kelen bɛ ka da kun de kan Ala dun y'a di Alakira n'a ka mantow ma kanu de kama ko anw ka su kelen o de ka fisa ka tɛmɛ san 7,000 kan a ma fɔ ko kalo 1000 dɛ a ye nin kɛ Alakira de sallallahu alaihi wasallam ba anw minnu bɛ na nin ma an k'an ka Ala tanu minɛ an k'an ka Ala tanu mɔgɔ bɛɛ b'i jija su in na i ka nin arakan 2 in sɔrɔ n'an y'a kɛ Ala ye min fɔ a kɔnɔ Ala m'an bɛnna o ma Ala m'an bɛnna o ma komi su janfara déjà ni an ko an bɛ don sunkalo yɛrɛ magankutu bɛ kɔnɔ a bɛ na su retardé an bɛ se ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye a ka taa nafilaw seli ni aw seginna ka bɔ nafila seli yɔrɔ la an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ŋaniya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ani mɔgɔ o mɔgɔ ye duwawu min ɲini an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bisu in na ye duwawu jaabi su de u ko bisu in na ma ko Laylatul Qadr Laylatul Qadr u y'a facari k'a caya dɔw ko latigɛ su fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ san in kɔnɔ a kelen bɛ Allahu Taala bolo k'a bila mais k'a di malikaw ma bi k'a dossier di malikaw ma a ye nin kɛ nin san in na mɔgɔ min bɛ sa mɔgɔ min bɛ bana mɔgɔ min bɛ kɛnɛya mɔgɔ min bɛ fantanya mɔgɔ min bɛ fɛn sɔrɔ o bɛɛ bɛ latigɛ bi su in na a latigɛlen do dɛ mais Ala b'a dossier di malikaw ma malika minnu ye a baarakɛlaw ye garijɛgɛ malika bɛ yen fiɲɛ malika bɛ yen saya malika bɛ yen fɛn wɛrɛ malika bɛ yen Allahu Taala bɛ bɛɛ ka baara di ma bi su in na de mais a kun bɛ yen kabini Allahu Taala ma sa ni dugu dilan mais danfɛ wɛrɛ t'o o kalama fo Ala yɛrɛ n'a ka masaya mais a bɛ di malikaw ma bi su in na de san in kɔnɔ bi su in na ka taa a bila san wɛrɛ bi su in na aw ka nin kɛ tan Jibrilu e ka baara ye nin ye Mikayilu e ka baara ye nin ye Sarafilu e ka baara ye nin ye Azrayilu e ka baara ye nin ye bɛɛ b'i ka baara kɛ dossier dir'i ma ka ban ɲininkali t'a la tuguni nin do Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko Ala ye fɛn min di ale n'a ka mantow ma n'o ye sunkalo ye a ko bonya min bɛ ale ka mantow ye sunkalo la n'a sɔrɔla u tun b'a dɔn u tun bɛ n'a nata san mun bɛɛ lajɛlen ka kɛ sunkalo ye ka sabu kɛ nafa min bɛ u ye a la a fɔlɔ a ko duwawu minɛnen do alabatuw minɛnen do setaniw minɛnen do k'u siri jahanama kɔnɔ k'u bila kaso la arjɛnasow dayɛlɛlen do Allahu Taala ko a ko ni sunkalo don fɔlɔ sera Allahu Taala bɛ kumakan ɲɛ 3 fɔ kumakan 3 in fɛn bɛɛ b'a mɛn fɔ hadamaden ani jinɛ kumakan fɔlɔ ye jumɛn a ko yala mɔgɔ jumɛn bɛ yen n'i bɛ ale kanu ale k'i kanu mɔgɔ jumɛn bɛ yen
ika ale deli ale ki son mogo juman be ika yafa deli ale fe ale ki I yafa mogo juman be ika hine nyini ale fe ale ki hine ko obeke sungalo damna su otemenen ko fa ko ni sungalo jora lere o leri kono Allah taala be yafa hadamaden nombru min togo koko alfun wa alfun ambo wele togo jume hadamaden million lere o leri Allah taala be yafa hadamaden million ma déjà fait mo minun tu sebe nkera ka di malka ma ka fo nunu ye jahramadeunde Allah be ulu yafa ka jira malka wala ka fo nere yafra nunu ye Allah ni sungalo horoma kama ako leri kelen kata leri kelen alfun hadamaden ba kelen ba ibe tlere mu me leri jate ako ni sungalo juma folo sera ka ta sungalo don floma kana juma floma ya fa min kera Allah taala bo fona double ni lailatul qadr sera ka ta sungalo don floma kana lailatul qadr suma ya fa min kera Allah taala bo double ni min don sera seli su ka ta sungalo don floma kana bla seli sula hadamaden hake mi ni Allah taala yafara ko o fori kabo jahannama doma ako abo fona double ala kira ko sallallahu alaihi wasallam dondo asigile ba ka seba uchera ako bisuina akera sungalo labansude ako bisuina sangulo be kas dugukolo be kas malkaw be kas ukala kama ko mumbe ulu kasi ko balawu kom o balawu ye jumende ko sungalo bo sungalo taga ako ngon balawu site dugukolo kan ako jine jugu setaneu nenendo kusiri arjeneu dai lendo jahannama ta tugulendo duwawu jabilendo alabatu nenendo ba ako ni malikaw ni dugukolo ni sangabaw kasira u kasira ande muna an fana te kasi ko ni bekera ala kira ka kanu de kama ako mogo ni ala kira kanu iye ale ala di kanu ni mogo ye ale kanu ale ala kanu tasma be haram ya ifari koloma ambe mangamina mangangwanza ndeo ala kira nodera ale de ko la ilaha illallah an fona te foy fo kateme oka an go la ilaha illallah amma mo si fato fo amma mo si bato fo ala kira de la ilaha illallah fonde Allah taala yirko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ala nakag malika o be seli kira min nka aw hadamadenw ni aw minun sonna kalimaniya munna aw te seli ako ala na ka malika mana seli mogo min ako mogo ni sella ala kiraka sallallahu alaihi wasallam do ko sinye kele do ko sinye ta do ko sinye keme ako ala na ka malika be seli otikika ala na ka malika mana seli mogo min ka ako ya haramu yara tasma mamene ite hala yoro ye ala ka anfara o mogo kan ala ka anfara o mogo kan akacha faida kacha ala mambe na sahaba ma bijahi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam ammi ni arakan fula ibe fatiha kala ni fatiha bana qul huwallahu sinyawlumla sinyawlumla ibe arakan fula bekete ni salamu bla iba fo astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi sinyawlumla akano voilà bon akanyi chugo bela ni akera chugo ala ko ni amako be batu dera me fem be comme nafla bon amana ke chugo
amana ke ma se ka doke min ka china ala batute mais min fora de dabula o de niye a te ko mi ka fo fengre teke o ko de jazakallahu khaira andengel na hakili jigi kuma dora ni sun kera